Nyamanko kɛlen do haminaba ye mun ye kayikaw ma fan bɛɛ lajɛlen kɛlen do ɲamanbɔrɛ ye sigida minnu ni olu bɛ babolo in kɛrɛfɛ olu caman bɛ taa u ka ɲaman bɔ o ba kɔnɔna in de la o mun bi ni a kɛlen do gɛlɛyaba ye sigidalamaw ma Aramata Jallo Kayika so ɲaman in kɛni ɲaman in b'an degun anw min n'a ka suru bari bɔra baara la dɔrɔn i sera anw ka lu kɔnɔ a kasa bɛ wuli an na de tuma dɔ la hali an tɛ fiɲɛ ɲuman sɔrɔ a n'a susokisɛ hali ni ye sange siri y'a kɛ cogo o cogo limɔgɔw a bɛ don a bɛɛ la sagasiw wulusu a bɛɛ bɛ fili b'a kɔnɔ an sɛgɛnnen b'a de don o degi kelen Yaasa ko ale fana bɔ o jira ni ale ye jelikuntigi ye e Kayi an ye lajɛ caman kɛ baara in ɲamanko la ani mairie y'a kɛ an ye lajɛ kɛ dugutigila la an yɛrɛ damaw Kayi notabilité damaw pour que n'an bɛ se ka solution sɔrɔ a la nga fɛɛrɛw olu da yira la walasa ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ nin ko in na cogo min na a ka fɔ la o si ma se ka ɲɛ sɔrɔ Yaasa ko an yɛrɛ ko k'u ka poubelle ɲini k'u sigi an labanna k'a fɔ yɛrɛ ko komi ni poubelle wari tɛ bɛɛ bolo malo bɔrɔ o bɛ se ka sɔrɔ mɔgɔ bolo bɛɛ k'i ka ɲaman k'o kɔnɔ i b'i ka ɲaman k'a kɔnɔ k'a kɛ da la mais vraiment an ma se ka solution sɔrɔ a la o nɔgɔko na sira kelen na mun ye Kayi sugu fiyɛba ye génération 50 maw olu fana ye don kɛrɛnkɛrɛn walasa nɔgɔko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Kayi sugu kɔnɔna la Amadou Samake génération 50 ale y'o ɲɛma ye samiya sanji min bɛ na a mana kɛ ɲaman kan o kasa ka bon ni tilema ta ye ni i mana sugu la i muso bɛ na sugu la i balimamuso bɛ na sugu la i ka na bɛ bɔ sugu de la donc ni sugu ma jɛya e yɛrɛ tɛ kɛnɛya o i ni bana de bɛ ɲɔgɔn na donc an y'a o de miirina ta jagokɛlaw olu kɔni ko u nisɔndalen don olu yɛrɛ bɛna to nin n'a ɲɔgɔnna hakilina ka a sigi e sen kan Sulemani Jara ale ye commerçant d'État olu ka président ye ni bɛ kuma kɛnɛya ka fɔ jɛya de ka sɔrɔ fɔlɔ et puis sugu fana ye mɔgɔw balo yɔrɔ de ye donc i bɛ n'aw san yɔrɔ min balo bɛ bɔrɔ min faut que yɔrɔ ka jɛya ka tila ka yurula kana o filɛ ka sira min yira an na ni Ala sɔnna ma désormais an yɛrɛ bɛna sigi ka fɔ kɛ ka hakili jagabɔ kɛ sugu kana fama furani ma nisɔndiya Kayi maire Adama Gindo ale fana ma o dogo dɔgɔkun o dɔgɔkun tɛnɛ an yɛrɛ bɛ dɔɔnin kɛ sugu saniyali la mais u t'a saniya ka jɛya parce que sugu bɛ don joona donc génération 50 kelen ka hakilina sɔrɔ k'a fɔ u bɛ sugu fura u y'a fɔ an ye dɔrɔn an y'an content na donc vraiment a nisɔndiya ka bon kojugu ni ko kɛnɛya ka sabati i ko sanuya o ka matarafa Isa Bakari Bacili ka bɔ Kayi VOA Bamanan o tɔgɔ la